Malien an ka foli ani tanni o bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye an mana kɛ diɲɛ fan fan k'a fɔ aw bɛ y'an n'a balimakɛ n'aw denkɛ dɔ Mamadu Sidibe alias Gande Malien an bɛ aw ka émission préférée kɔnɔ émission min ni an b'a wele espace de vérité n'o ye tiɲɛ kɛnɛ ye ka jamana kodɔnnaw wele minnu n'a faamuyalen don minnu ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri o bɛnnen don jamana kɔnɔdenw u bɛ se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ togoya min na bi an ka maa welelen maa dogolen tɛ aw bɛɛ lajɛlen bɛ a dɔn ka sabu kɛ a ka cɛsiri a n'a ka wulikajɔ ye Mali ko in na an bɛ ale wele Abdulaye Traoré mouvement Mali ka hɛrɛ o président don Abdulaye Traoré jɛkulu min b'a bolo jɛkulu ka wulikajɔ a n'a ka cɛsiri bi a bɛnnen don transition in a bɛ se ka kɛ réussite ye togoya min na n k'a mɛn jɛkulu la fɔlɔ jɛkulu min ye initiative ta k'a fɔ k'u b'a fɛ ko Assimi ka kɛ candidat ye élection nata a jɛkulu fɔlɔfɔlɔ o ye mouvement Mali ka hɛrɛ ye ani u ka président ka wulikajɔ an b'a fɔ aw bɛɛ ye bi ye juillet kalo tile 27 ye san 2022 27 juillet 2022 an ka nin émission in a bɛ passé radio caman na Mali kɔnɔ nka sani n ka se an ka radio sow ma fɔlɔ n bɛ an ka bailleurs fɔ an ka sponsor baw mun ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri a kɛlen don émission in a bɛ se ka to sen kan togoya min na an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an ka émission bɛɛ la an b'a fɔ aw ye n ko ni a ye an ye émission na wagati o wagati an mana nisɔndiya ka émission in ka partager ka commenter ka a aimer aw kana ɲinɛ togo si la k'an ka sponsor fo sponsor de y'a ye k'a fɔ an bɛ baara min na an bɛ ka baara kɛ faso de ye ani dɛmɛ ka kan u bɛ wulikajɔ la su ani tile min bɛ se ka to baara in a bɛ to sen na a ma fɔlɔ o ye PDG ka PDG ye Bama Dramera ni ale ye Produit Garden PDG ba ye Produit Garden bɛ sɔrɔ 711 boutique bɛɛ lajɛlen kɔnɔ an bɛ Bama Dramera an b'a fɔ a ka wulikajɔ a n'a ka cɛsiri la min bɛ se ka to émission a bɛ to sen kan n'an ye Bama Dramera fɔ an bɛ foli di agence de voyage Al Umra mɔgɔw ma hiji n'i b'a fɛ ka hiji ani umra kɛ k'i ɲuman ta k'i ɲuman segin ala ka latigɛ kɔnɔna la a bɛ ala ta kɔfɛ a bɛ se ka jigi da agence min kan o ye agence de voyage Al Umra ye ka se boisson énergétique Iber maaw ma ni an bɔra yen an bɛ foli lase Moussard Douceur maaw fana ma ninnu bɛɛ lajɛlen ye an ka sponsor ye fo ka taa se entreprise ABK Solar maaw entreprise ABK Solar maaw a PDG ba yɛrɛ monsieur Keita ye an bɛ monsieur Keita fo ninnu de ye an ka kan caman bɛ yen bi k'an ka lampadaires sɔrɔ ka panneaux sɔrɔ a caman sababu bɔra entreprise ABK Solar la o ye contribution caman kɛ an ka kaw ɲɛ waati dɔ ka tɛmɛ kaw bɛ se ka lumière sɔrɔ togoya min na ni maa min mago bɛ panneau lampadaire batterie lithium batterie tubulaire a bɛ se ka weleli kɛ 79 11 73 16 ani monsieur Keita a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ monsieur Keita min ka wulikajɔ ye Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen bɛɛ bɛ se ka lumière sɔrɔ togo min na k'a to aw ka so kɔnɔ o y'a sɔrɔ aw ma degun an bɛ awa monsieur Keita an b'a a n'a ka mɔgɔw fo fo ka taa se alimentation Abiba market ninnu filɛ c'est des enfants na ka dabo coy ka ɲɛsin station totalement ni aw mako bɛ an ka dumunifɛn caman fɛn fɛn na alimentation minɛn fɛn fɛn na an bɛ se ka se alimentation Abiba market maaw fɛ ni émission kelen radio so 10 ɲɔgɔnna de sɔgɔlen bɛ an na Mali kɔnɔ min bɛ an dɛmɛ kumakan ye a bɛ se ka taa yɔrɔ jan togoya min na radio so fɔlɔ ye radio islamique ye ale bɛ Kolokani Daɲɛ FM o bɛ Nara Cikan FM o bɛ Kɔlɔnjɛba Miracle FM o bɛ Buguni radio Kɛɲɛ kan ale bɛ Fana Fuladu FM ale bɛ Kasaro n'o bɛ Kita fɛ radio Wasulu ale bɛ Yanfolila Wateni FM ale bɛ Ɲɛna n'o bɛ Sikaso fɛ radio Sanso FM ale bɛ Sanso Morila o bɛ Buguni fo ka taa se radio Toguna FM ma ale bɛ Baɲaŋara ville la ni ala sɔnna ani radio so ninnu de bɛ an dɛmɛ ka an kumakan na se fan bɛɛ bi an ka maa welelen thème fila ɲɔgɔnna bɛ an bolo ani an ka maa welelen bɛ na baro kɛ min kan parce que ale ko Mali ko in na bi ale ɲɛ bɛ min na kuma fila tɛ ale da dɛ kuma kelen de b'ale da o jumɛn ye Assimi ka candidature ko a bɛ se ka sigi sen kan cogoya min na o kuma de b'ale da ne ko n ko n'a y'o baara daminɛ depuis sisan kɔni a don dɔ la malidenw kɔni kɛna dɛmɛ a baara la a kɔni a ye baara daminɛ a ye Mali fan caman yala a n'a ka jɛkulu u sera yɔrɔ caman Assimi ka baara ninnu ale bɛ olu de fɛ kosɛbɛ a ko min ye son excellence docteur Sogɛl Kɔkala Mayiga ko mɔgɔw ka kuma ko le duo entre Sogɛl et Assimi ka ale b'o de dɔn jamana in kɔnɔna la bi bɛɛ y'a ye Adema ani cadre de sanji maaw olu ka wulikajɔ tɛ dɔwɛrɛ ye ko Sogɛl ka se ka baara bila ko Sogɛl ka a dɛsɛra k'a tɛ se ka jamanadenw fara ɲɔgɔn kan ale ka bi ani an ka invité an n'a baro kɛ o kan cadre de sanji maaw mun na olu bɛ k'a fɔ Sogɛl ka baara bila
n'o bɔra ye an ka thème filanan bɛna kɛ min ye aw b'a dɔn Assimi ka laɲini ye min ye malidenw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na basigi bɛ se ka don jamana in kɔnɔ cogoya min na hukumu kɔnɔna la a ye Mali gouverneur bɛɛ lajɛlen wele ani gouverneur ye baro kɛ baro min kɔnɔna la sigi min kɔnɔna la k'u ɲininka u ka sigidaw la degun jumɛn de b'u kan u mago bɛ fɛn jumɛn ni fɛn jumɛn de la an bɛna an da don nin thème ba fila de la ka se k'a fɔ aw ye nka an bɛ min ɲini aw fɛ o ye émission in a y'a commenter a ka partager a ka j'aime fana bila commentaire la aw kana ɲinɛ ka se ka awa cœur bila min bɛ se ka to émission in a bɛ basigi ka sabu kɛ an ka invité n'ale Abdoulaye Traoré ye mouvement Mali ka hɛrɛ bi a n'a da don ko caman na dɛ min ye Sogɛl Tagale ko kuma ye ani Assimi ka candidature ko ye n'aw b'a fɛ ka fɛn fɛn dɔn a la a y'a bisimila émission préférée sanfɛ min ni an b'a wele espace de vérité Abdoulaye ni ɲantuma wa Gandi somɔgɔw bɛ di basi foyi tɛ folikan jumɛn de b'i bolo k'a lase an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bon an bɛ maliyɛn bɛɛ fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan denmisɛn ani maakɔrɔ ka daminɛ Mali kɔnɔ yan fo ka se Mali kɔkanna ma an bɛ bɛɛ lajɛlen fo Abdoulaye i nana plateau in sanfɛ a ka ca n y'o de fɔ fasodenw ye ko plateau in sanfɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen ta don nka k'i wele plateau sanfɛ siɲɛ kelen siɲɛ fila siɲɛ saba fɔ a caman a bɛ sɔrɔ i ka wuli ka jɔ ani ka cɛsiri bonya la jamana ko in na i ka mouvement bɛ baara min n'o ye mouvement Mali ka hɛrɛ a bɛ baara min na jamana in kɔnɔ a dogolen tɛ jamana kɔnɔdenw na ka sabu kɛ aw ka cɛsiri n ye wele ka na bi Adema ani cadre d'échange mɔgɔw olu faralen don ɲɔgɔn kan ka da turu la ka da jaba la ko fo Sogɛl ko fo o de ka walan sɛmɛ yala aw ka jɛkulu bi aw ka yeta ya Sogɛl k'a ka walan sɛmɛ bi wa a bɛ yɔrɔ min na sisan e ka yeta mun de ye ninnu ka Sogɛl ka walan sɛmɛ ko kuma in na bon Gandi vraiment ni ɲininkali c'est très très important mɔgɔ kan ka ni ɲininkali jaabi kɛɲɛ parce que n delila k'o fɔ i ye yan n ko parti politigiw Mali kɔnɔ n ko ne y'u place bila yɔrɔ min u ka taa sɛnɛ kɛ fɔlɔ n delila k'o f'i ye i y'a kuma fɔ n k'u ka taa traiteur minɛ Assimi bolo u ka taa kɔlɔn kɔnɔ u ka taa malo sɛnɛ walima u ka taa tiga sɛnɛ parce que u hakili da mɛ fɛn min kan o kɛtɔ tɛ non parce que an b'u ɲininka yalima ni Sogɛl bɔra yen jɔn de bɛna na ma tɛ yan ayi non mais ni Sogɛl bɔra jɔn bɛna na i bɛ Mali parti politique bɛɛ fara ɲɔgɔn kan bi an bɛ donni min ko bi i tɛ mɔgɔ kelen sɔrɔ a la danaya bɛ min kan k'a bɛ se ka kɛ jamana premier ministre Mali parti k'a daminɛ ADEMA IRD ka taa bila fo parti misɛnnin na bɛɛ i b'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'u jɔ i tɛ se ka mɔgɔ kelen sɔrɔ mɔgɔ ɲɛnama la ko i bɛ min ka premier ministre ye kelen Sogɛl taara ci dɔ fɔ Nations Unies na premier ministre ma sɔrɔ Mali la min delila k'a ɲɔgɔnna fɔ fɔlɔ o tɛ kelen Sogɛl filɛ nin ye bi Sogɛl bɛ ka baara min kɛ i tɛ premier ministre sɔrɔ an bɛ wagatinin min na ko bi min bɛ se ka ɲɔgɔnna kɛ parce que kuma dɔ de b'u da k'a tɛ se ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan mais i tɛ se ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan cogo di est ce que i bɛ se ka tiɲɛnikɛlaw dama fara ɲɔgɔn kan parce que i bɛɛ tɛ mɔgɔ i fitinin ko i bɛɛ tɛ mɔgɔ min fa i fitinin t'o bɔ quoi parti politique ninnu mago bɛ Sogɛl kɛ jɔyɔrɔ de la k'a fɔ kuma bɛɛ a ka démissionner a ka walan sɛmɛ a tɛ se ka mɔgɔ fara ɲɔgɔn kan mais est ce que e ye mɔgɔ wɛrɛw ye min ko k'a tɛ se ka mɔgɔ fara ɲɔgɔn kan ni parti politique tɛ a bɛ ka maliyɛnw ka baara kɛ président min ka danaya b'a kan a bɛ ka président ka baara kɛ bon a bɛ démissionner a bɛ taa min bon ni Sogɛl démissionner na jɔn de bɛ na an bɛ fɛ u k'o fana fɔ an ye jɔn de bɛ na n'a b'u kunkolo la k'a fɔ ko ni Sogɛl bɔra yen ko Assimi bɛna parti politique mɔgɔ dɔ de ta k'o kɛ premier ministre ye pour que u bɛ se ka transition in tiɲɛ parce que o de laɲini don fɛlɛ bɛɛ de bɛ ka tigɛ transition in bɛ se ka tiɲɛ cogo min parce que Sogɛl ye politique maa jolen de ale bɛ politique ɲɛdɔn donc n'u sera k'ale bɔ Assimi senkɔrɔ parce que Assimi ye sɔrɔdasi de ye o tɛ politique dɔn ale bɛ min dɔn dɔrɔn o ye kɛ bombe cɛ ka mobili kɔnɔ ani avion kɔnɔ ka taa kɛlɛ la ale b'o de dɔn mais politique bunakun ka Sogɛl b'o de dɔn donc n'u sera ka Sogɛl bɔ yen dɔrɔn u bɛ se Assimi na fo ka maliyɛnw k'o de faamu parce que kuma bɛɛ an bɛ nin kuma kan kelen de la politique mɔgɔw nɔfɛ an k'u m'u ka n'u ka fara gouvernement kan ni ŋaniya ɲumanya b'i la ka se k'i ka jamana dilan i bɛ fara gouvernement kan ŋaniya min b'i la i bɛ na i b'a fɔ gouvernement ye ko bon ne tun bɛ fɛ jamana ka dilan nin kan nin tun ye ne ka yeta ye nin ye ne ka vision ye an b'a lajɛ n'a sɔrɔ o ka ɲi i bɛ baara bɛ kɛ n'o ye mais i bɛ se ka t'i sigi cogo di i ka bureau kɔnɔ ou bien kuma bɛɛ ka taa ɲɔgɔn groupe salle dɔ kɔnɔ ko premier ministre ka walan sɛmɛ a dɛsɛla a tɛ se ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan donc an bɛna an si bɛɛ ban nin yɛlɛma yɛlɛma in na i bɛ ka nana san 7 premier ministre 5 a ye nafa jumɛn ɲɛ Mali ye a ma nafa foyi ɲɛ an bɛ ka segin an kɔ de donc moi je crois que Sogɛl ko kuma a ka démissionner bi an b'a fɔ u ye ko Sogɛl tɛ taa yɔrɔ si non parti ba tɛ yen bilen sa parti ba tɛ ayi non Gambie tɛ ci la parti ba foyi tɛ Mali la bilen d'accord parti
fɛn o fɛn bɛ Mali la ko parti ba don a bɛɛ divisé don fila fila u bɛ se ka u yɛrɛ dama ma se ka fara ɲɔgɔn kan mais Sogɛli bɛ se ka olu yɛrɛ fara ɲɔgɔn kan cogo di u yɛrɛ dama bɛɛ tɔn kelen kɔnɔ tilalen don aw ma se k'a yɛrɛ fara ɲɔgɔn kan tɔn kelen tilalen don IRD tɛ k'a lajɛ kɛ IRD tilalen don ADEMA tɛ k'a lajɛ ADEMA tilalen don RPM tɛ k'a lajɛ a bɛɛ tilalen don bɛɛ n'i ka tila aw yɛrɛ dama ma se ka fara ɲɔgɔn kan Sogɛli bɛ se k'aw fara ɲɔgɔn kan cogo di a y'a f'u ye k'u yɛrɛ dama ka fara ɲɔgɔn kan fɔlɔ hali ni ko i bɛ Sogɛli bɔ yen bi ko premier ministre kana ko parti yɛrɛ dama ka fara ɲɔgɔn m'a fɔ ko parti 250 ko bon k'u ka jɛ ko mɔgɔ kelen da ka kɛ premier ministre an bɛ san kelen kɛ nin na k'a sɔrɔ u ma se ka bɛn a la a tɛ ɲɛnabɔ o tɛ se ka mɔgɔ di parce que si dan tɛ si la mais seulement u ɲɛ bɛ yɔrɔ dɔ de la minnu ye wari dun o dɔw b'u ka parti la o dossiers bɛ ka woloma o dossiers bɛna ta donc u bɛna fara ɲɔgɔn kan sisan ka na ko an ka Sogɛli bɔ yen parce que u yɛrɛ fɛ ko kɛlɛ kunbɛn Sogɛli an bɛ fɛ ka min f'i ye Sogɛli tɛ dɛ hali ye Sogɛli bɔ Mali kunna bi i bɛ mɔgɔ wɛrɛ sɔrɔ premier ministre wɛrɛ sɔrɔ min bɛna a bɛ dossier in ta nin ɲɛ kelen ma en tant que Assimi ye président ye u kana ɲinɛ k'a fɔ ko Assimi de bɛ yen Sogɛli tɛ o non u bɛ ka baga Sogɛli min ma Sogɛli tɛ Sogɛli bɛ Assimi de ka ci la n'Assimi ko Sogɛli ka min a b'o de kɛ Sogɛli tɛ décision ta o président de bɛ décision ta donc f'u k'o de faamu an kɔni bɛ min f'u ye n'a b'u kunkolo la ko Sogɛli taatɔla de don a ayi non k'u b'u kunkolo la Sogɛli tɛna taa yɔrɔ si Assimi de bɛ se k'a fɔ c'est-à-dire politique moye yala e bolo bi Sogɛli bɛ se ka élection organiser a ka taa place la élection na bɛn bon Sogɛli bɛ se ka élection organiser Gandi parce que mun na Sogɛli ye kumakan dɔ de fɔ ne tɛ Sogɛli ka partenaire ye dɛ ne t'a kɛ défenseur fana ye mais adamaden n'i ye mɔgɔ ye cogoya dɔ la i bɛ baara kɛ n'o ye parce que mun na an bɛɛ ko politique mɔgɔw man ɲi an bɛɛ k'u man ɲi mais ni min yɛlɛmana dun donc diyagoya an bɛ baara kɛ o k'a ka fɔ voilà Sogɛli nana a ko Mali ko di a ko Mali kura et puis fana a ye kuma o kuma fɔ a ko ni président ko min ani jamanadenw ko min k'ale bɛ baara kɛ n'o de ale ka hakilina tɛ ale ka tɔn hakilina tɛ Sogɛli ka tɔnden foyi tɛ min ye ministre ye parti b'a bolo mais ale de premier ministre mais a ka tɔn a ka parti mɔgɔ jumɛn ye ko ministre don o tɛ o a tun bɛ jɛkulu min na o tun ye maliyɛn bɛɛ ka jɛkulu ye o ye M5 ye an bɛɛ tun b'o la olu kɔni bɛ premier ministre la mais Sogɛli yɛrɛ ka parti mɔgɔ tɛ fanga la donc o b'a yɛrɛ Sogɛli bɛ se ka élection jɛlen kɛ k'a ɲɛ bien en tant que Assimi bɛ yen parce que n'i y'a mɛn ko premier ministre kan président de don n'i y'a mɛn gouvernement in b'i ka fo k'a fɔ k'u bɛ ka baara ɲuman kɛ Gandi bɛɛ maliyɛn bɛɛ bɛ ka waso n'u ye grâce à Assimi parce que ni président ɲɛna n y'o de f'i ye n ko dutigi n'i ɲɛna dudenw b'i ɲɛ mais ni dutigi tiɲɛna duden bɛɛ bɛ tiɲɛ bon Assimi de ka ɲi o de la gouvernement in ka ɲi donc Sogɛli ko tɛ foyi tɛ a y'a fɔ parti politique ye dɔrɔn k'a to an ka lafiya Mali n'a pas besoin des élections ayi non an y'an si bɛɛ ba élection na a ye mun y'an ye donc e b'a fɛ an ka to nin cogo in na tan an bɛ to tan fɔlɔ de fo jamana ka basigi mais an b'an si ba élection na mais est ce que mɔgɔ bɛ jamana in basigi waati dɔn wa n'i ko k'an ka to tan fo jamana ka basigi est ce que mɔgɔ bɛ jamana basigi waati bien mɔgɔ bɛ jamana in basigi waati dɔn a basigili tɛ foyi ye Assimi ninnu ka to yen fɔlɔ u ka to yen fɔlɔ u ka to yen fɔlɔ n'Assimi ninnu tora yen sisan jamana in bɛ basigi parce que mun na Gandi mɔgɔ min ye docteur min y'i ka bana analyse kɛ k'a dɔn o de bɛ se k'i ka bana fura d'i ma mais n'i bɔra n'a ye o docteur fɛ yen ka taa docteur wɛrɛ n'a kunna ma diya i ka banabaatɔ bɛ sa i bolo yen bon Mali filɛ nin ye niveau min na sisan Assimi ninnu ye Mali analyser bana min b'a la u ye bana dɔn i y'a faamu donc ni bana dɔnna an b'a ɲɛsin jumɛn ma o ye traitement de donc bana traitement de bɛ ka kɛ Assimi ninnu fɛ faut que maliyɛn k'o de faamu ne bɛ tilen k'o de fɔ politicien ninnu ka dunun ni balafɔ tɛ foyi ye dɔrɔmɛ de t'u kun bilen wari banna ayi pewu wari banna koyi wari de bann'u ka poste la mais u bɛ ka taa fara ɲɔgɔn kan ni Ala cɛ jakuma ni ɲinɛ ka taa fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ kelen o dabɔra ɲuman kama est ce que o de don mais o de don kɛ cogo di parti minnu yɛrɛ tun tɛ kuma ɲɔgɔn fɛ n'u datigɛlen don olu de taara fara ɲɔgɔn kan ko cadre d'échange des partis politiques minnu datigɛlen kun don o depuis o yɔrɔ la n'i hakili ma e k'i sigi dɔrɔn i ka jateminɛ kɛ mun ye ninnu fara ɲɔgɔn kan Kaju ni Amadu Koyita ninnu minnu ye ɲɔgɔn classé ka tɛmɛ a numéro 20 n'a numéro 14 bɛɛ u y'a bɛɛ fɔ ɲɔgɔn ma mais olu de taara fara ɲɔgɔn kan ko Mali bɛ se ka sauver cogo ni Ala cɛ Mali bɛ sauver n'i y'a di ninnu ma a ma nɔgɔn a tɛ sauver o donc an bɛ min fɔ dɔrɔn il faut que jamanadenw yɛrɛ de k'a faamu parce que u bɛ taa don jamanadenw de n'u hakilila cɛ parce que ne nin fɔra mɔgɔ min ye n'e m'a faamu a bɛ k'e kɔnɔ ko Sogɛli de ye tiɲɛnikɛla ye Sogɛli de bɛ ka jamanadenw fara or que non mɔgɔ damani de ka projet tiɲɛlen don olu de bɛ ka wuli ka mankan ci k'u ka nabɔ parce que e tɛ jɔyɔrɔ la e tɛ baara la e tɛ sɛnɛkɛla ye n'i y'a ye k'i ka dunda bɛna ban Gandi
i bɛ se ka min kɛ i b'o kɛ parce que n'i ye jakuma dɛrɛ a seko ye kini ni wasili de a b'o kɛ donc parti politique ninnu ka wari banna u bolo u bɛ kule ci de la sisan o de la an k'u ma dɔrɔn pour que a kana gɛlɛya u bolo ne ye solution d'u ma n'u sɔnna ka baara kɛ ne ka solution ye dɛ o solution tɛ foyi a ye taa président fɛ yen président tiɲɛ yɛrɛ la an y'an tan di politique nɔfɛ o tɛ ka marché sisan traiteur d'an ma an bɛ taa sɛnɛ kɛ fɔlɔ an bɛ taa sɛnɛ kɛ yanni waati cɛ donc n'an taara sɛnɛ kɛ malo min bɛ sɔrɔ ani ɲɔ min bɛ sɔrɔ a bɛ n'o di denbaya ma o b'o dun fɔlɔ ni an y'a ye wagati min k'aw tilenna an bɛ jamana kalifa la mais k'olu to nin kɔnɔ an tɛna an ka jamana kalifa la mɔgɔ bɛ n dɔlen to jigin na k'i ka jamana d'a ma o tɛ se ka kɛ o Sugali ka kuma kɔni k'o bɔ yen koyi an bɛ Sugali fɛ o anw tɛ Sugali fɛ o mais an kɔni tɛna Sugali de labila fiyewu ko ninnu ka kumakan b'a to ko Sugali bɛ bɔ premier ministère la non n'o kɛra o ye Asimi ka fanga de tiɲɛtɔla ye mais est-ce que jama tɛ ka ca dɔɔni non foyi jama foyi tɛ ninnu kɔ ne bɛ k'o de f'i ye sisan ko jama tɛ ninnu kɔ bilen Gandi o tuma e t'u dɔn u bɔra yan k'u bɛ marche kɛ u ka maa ma tɛmɛ maa 100 kan k'u bɛ marche kɛ e ni Ala cɛ parti 250 olu sera ka civil population mɔgɔ min sɔrɔ mɔgɔ 100 dɔrɔn i yɛrɛ kan k'a dɔn o yɔrɔ la ko tiɲɛ yɛrɛ la ninnu banna de ninnu ka ko banna de pewu mais halisa u bɛ naloma dɔw sɔrɔ parce que mɔgɔ dɔw b'u la n y'o f'i ye n ko jamana olu tɛ jamana fɛ olu mɔgɔ bɛ dɔrɔn u bɛ dɔɔni min sɔrɔ waati min o mɔgɔ b'o la mais jamana yɛrɛ kanu kisɛ kelen a t'olu dusukun na o mɔgɔw fana dɔw b'u bolo olu bɛ t'u sigi manamanakanfɔw la a bɛ taa premier ministre a ka taa premier ministre a bɔ tan non Gandi n'i ma ɲi a bɛ fɔ k'i ma ɲi waati mais n'i ɲɛna fana an t'i ka fitiriwale an b'a fɔ ko karisa change la karisa ɲɛna sisan bɛɛ bɛ fili mɔgɔ bɛ kojugu yɛrɛ kɛ Ala la mais i bɛ tila ka tuubi i bɛ segin ko i b'a Ala yafa deli Ala bɛ sɔn ou bien mais e bɛ se ka taa mɔgɔ kɛ fili dama ta cogo di Gandi ka baara kɛ n'o mais a ye ɲuman min kɛ e bɛ ban k'o fɔ an y'a mɛn fana k'a fɔ ko mandat d'arrêt dara maa dama dama kan an ka ministre kɔrɔ dɔw kan a fɔlɔfɔlɔ o ye docteur Boubou Cissé n'ale jamana premier ministre kɔrɔ ye fo ka taa se Cɛman Hubert Kulibali ma ani Mamadou Igor Jara ko mandat d'arrêt dara ninnu kan ko k'a sababu kɛ ko équipement militaire minɛn sanni la ko yurukuruku caman yɛrɛ la yala i bɛ se ka mun de fɔ bien ne delila k'a f'i ye an ka émission dɔ la n ko i ma en tant que Boubou ninnu bɛ kɔfɛ n ko Mali tɛ suma n'i hakili b'a la n y'a f'i ye yan n ko parce que jamana miliyari suɲɛlen caman de b'u bolo ye en tant que bɛ kɔfɛ Mali tɛ suma bon ni mandat in dara min kan i b'a dɔn Asimi yɛrɛ mɛnna k'a sɔrɔ mandat in ma u mɛnna a da la kojugu sinon ninnu kan ka na immédiatement de walayi immédiatement Boubou ninnu kan ka na immédiatement de Mali kɔnɔ a man ka bila ka sumaya yɛrɛ u kan ka na immédiatement de parce que munna jamana nafolo bɛɛ a bɛɛ bɛ ninnu bolo ye an filɛ dekun fɛn o fɛn na an tɛ se ka jadisi kɛlɛ o an tɛ se ka taa yan o ni équipement in b'an jɛ o ninnu de y'an ka wari bɛɛ détourné ka taa n'a ye u y'a bɛɛ détourné tu sais u nana ni mɔgɔ naani ma mɔgɔ kelen bɛ yen ne b'a fɔ u k'o fara a kan dɛ o ye Karimu de ye awɔ a bɛ Karimu kan ka kɔrɔ a t'a kan u k'a kurakuraya u ka tila ka kura wɛrɛ d'a kan awɔ tu sais n'u ma i b'a dɔn mɔgɔ dɔw bɛ yen n'olu ma na an tɛ lafiya quoi Cɛman Hubert filɛ nin ye ministre de la défense kun don foyi tɛ minɛnko la ale tɛ min dɔn bon Boubou kun ye premier ministre ye ninnu de jɛra minɛn wari taara yɔrɔ o yɔrɔ walahi a bɛ ninnu bolo u ka na n'u ye immédiatement u bɛɛ bɛ Alassane de fɛ yen an bɛ min fɔ Alassane ye dɔrɔn a ka ninnu bila ka na fɔlɔ u kana juger u ka n'u jɔ maliyɛnw ɲɛkɔrɔ an ka nafolo bila yɔrɔ min u n'u y'a don min na u k'a fɔ an ye sinon miliyari caman de b'u bolo jamana ne y'o f'i ye n ko jamana in bɛ jɔ sa jamana in bɛ jɔ wa maa caman bɛ Mali bila Mali bila maliyɛn caman bɛ tila ka boli ayi n bɛna min f'i ye n'a fɔra don o don ye Gandi ko ninnu nana telimani bolila bɛ tila ka caya ka tɛmɛ yɔrɔ Hubert ninnu bɔra telimani de la u taatɔ u bɔra ayi bɛɛ b'a kalama Hubert ninnu bɔra telimani de la wa u yɛrɛ de tun bɛ ka telimani boli i y'a faamu u yɛrɛ de tun bɛ ka telimani boli pour que ka bɔ Bamakɔ da fɛ ka frontière sɔrɔ u ka sɔrɔ ka taa Côte d'Ivoire e ka u ɲininka o laban k'u bɔra cogo di kana yɛlɛ telimani kɔfɛ kɛ Asimi ka mɔgɔw bɛ yen n'u y'u bɛ minɛ de n'i minɛna dɔrɔn direct don ayi kana sugu la sa n bɛna min f'i ye mɔgɔ caman ba bɛ tila ka boli olu dɛmɛbaw fana bɛ yan olu bɛɛ bɛ tila k'u da di yan i bɛna tila ka Bobo caman ye Mali kɔnɔ yan minnu tun bɛ kuma yɛrɛ i b'u ye u da delen don i yɛrɛ bɛ ɲininkali kɛ ko yali u tɛ se ka kuma bilen yan parce que u jigi da bɛ minnu kan o ni minnu bɛ wari d'u ma n'olu minɛna sisan kuma bɛ ban o i bɛ kule caman ye yan ninnu min bɛ kɔfɛ olu de bɛ ka financement kɛ mais n'u nana sisan kuma bɛ nɔgɔya donc e bolo mɔgɔ min bɛ mankankolo ci la a caman ka financement a caman ka financement ye Boubou ninnu ni Igor Jara ni Cɛman Hubert Kulibali ninnu ye a bɛɛ ye ninnu de ye bɛɛ kule ci min na yan parce que olu de bɛ ka financement kɛ ani Karimu ninnu
ni ninnu bɛɛ minɛna sisan Mali la n b'a f'i ye kalo kelen i b'a mɛn sisan ko non ko attaque banna Mali kɔnɔ pewu ayi mais kana sugu la sa Gandi n b'a f'i ye cogo min a minɛ ten parce que mun na mɔgɔ min tɛ fɛ a ka ɲɛ o pɛrɛlen don Gandi fɛn bɛɛ la a faso bɛ se ka ci cogo min hali n'a bɛɛ bi faga a ka fɔ k'a tiɲɛna parce que olu dɛsɛla k'a ɲɛ bon ni dɔ nana n'o bɛna ɲɛ ka ban a ka tiɲɛ bɛɛ bolo o de parce que n y'o de f'i ye n ko i ti dɛgɛ fɛ a ti cɔngu i ɲɛna o ye hasiriya de parce que bubu ninnu dɛsɛla jamana bɛnna u bolo ni mɔgɔ wɛrɛ nana ale bɛna se ka baara kɛ ka ɲɛ ka jamana lawuli donc olu bɛ fɛ a ka tiɲɛ de bɛɛ bolo donc o de stratégie bi ka kɛ fan bɛɛ fɛ u bɛ ɲɔgɔn ye sinon hali parti ninnu ka ɲɔgɔn ye k'a fɔ ko ka Sogɛli wuli ninnu de ka kuma don ninnu de ka kuma don parce que a b'u kɔnɔ ko ni Sogɛli wulila dɔrɔn da bɛna yɛlɛ mais mun b'u ni Sogɛli cɛ min b'u ni Sogɛli cɛ i b'a dɔn u ye wari min dun en tant que Sogɛli bɛ yen wariko kuma in bɛ fɔ wa a dossier bɛ di tribunal ma donc problème de bɛ yen donc olu yɛrɛ fɛ ni Sogɛli bɔra yen sisan premier ministre min minɛna peut-être a bɛna ka parti politique ye n'o nana sisan a bɛna sen da olu ka wariko kuma kan donc u ye wari min dun o kuma tɛ fɔ bilen min b'u bolo fɛnɛ daden bɛna k'a kan parce que Sogɛli tɛ yen parce que a b'u kunkolo la dɔrɔn Sogɛli de bɛ ka nin bɛɛ kɛ parce que Sogɛli b'u dɔn u bɛ ɲɔgɔn dɔn koyi Sogɛli bɛ ninnu dɔn de parce que a b'a dɔn ninnu ye tiɲɛni min kɛ Mali kɔnɔ n'u mana wari dɔ segin an ma a tɛ ɲɛ f'u ka wele ka n'u jɔ baara la de u ye jamana détourné ka se ninnu ye Mali joli min de u y'an joli min de anw bɛ taa maɲumanko kɛ an ka wari an bɛ impôt min sara jamana ye ninnu bɛ tila k'o wari bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'o détourné ka taa waledenw bɛ taa sa kɔrɔn fɛ o mɔgɔ kelenw de bɛ tila ka n'u sigi ko cɛ ko transition man ɲi mais comment transition man ɲi cogo di e ye miliyari joli détourné ka taa n'i kun y'o don minɛn na k'a di sɔrɔsiw ma dun a tun bɛ fɛn dɔ dilan a tun tɛ fɛn dɔ dilan mais e y'an ka wari détourné ka taa an ka miliyari baden b'i bolo na n'a ye n'a d'a ma bani et puis fana Asimu ye ko dɔ k'u ye faveur ba de kɛra u ye mais u tɛ faamuyali kɛ a fɔra i ye k'u ye wari min dun jamana kɔnɔ k'i k'i don k'i ka t'i ta sara u tɛ n'i lebu mais a y'a dogo a ka na n'a ta ye kɛ ta caw bila caw ne de ye nin hakili ta n'i nana n'i ta ye kɛlɛ b'a la mais an ka wari b'i bolo i bɛ fɛ k'an ka jamana ɲagami tuguni o bɛ kɛ cogo di donc u ka nana immédiatement mandat dara ko ye ne y'a mɛn dɔrɔn kunun ne nisɔndiyara quoi ne ko alhamdulilayi n ko nin ye bɔda dɔ de ye Mali ye tuguni parce que nin ya u m'a fɔ ko jama yera Buguni yan bon nin fana ye lulu de ye an bolo yan tuguni ninnu nana nin ye lulu de ye koyi miliyari min bɛ ninnu bolo n'an y'a sɔrɔ an bɛ taa avion 20 san Irisiw fɛ yen a ka bon ni jamaden ye an ka miliyari bɛɛ bɛ ninnu bolo Gandi a bɛɛ bɛ ninnu bolo n'an ye ninnu minɛ sisan an bɛ taa avion 20 san Irisiw fɛ yen kɛlɛkɛ avion na o de la ne ko i ma n ko Asimi ka ni fanga in an b'a dɛmɛ de mais ninnu presselen don pour que Asimu transition bɛ se ka ban cogo min na Asimu ninnu bɛ bɔ yen cogoya min na mais aw bɛ ka campagne wɛrɛ labɛn tuguni ko Asimu ka kɛ candidat a f'u ye ko k'a tɛna ban dɛ a f'u ye ko transition in a tɛna ban n'a bɛna ban an b'a renouveler kura ye kana sugu la an bɛ transition an b'a renouveler kura ye parce que mun na o renouvellement ye mun ye Asimi n y'o f'i ye n ko Asimi ka candidature kɔni Gandi i hakili latigɛ i da i ka wuli n'a ye wa ji min y'a kɛ i ka to dun a kan Asimi ka candidature ko a papier bɛɛ banna pewu Asimi b'i ka candidature ye a bɛ kɛ candidat ye a bɛ kɛ candidat ye wa a bɛ passer fɛnɛ kana sugu la ayi kana kɛ dɛ wa an tilala koyi a ye baara daminɛ wa anw ye baara daminɛ o kan wa an tilala o document dilanli la k'a ban an dan ye dɔrɔn an ka aw kunnafonidilaw fara ɲɔgɔn kan k'a wele dɔrɔn k'a lancement kɛ kana sugu la donc a bɛ n'o ka tɛmɛ an bɛna k'a tɛmɛ mais est ce que nin na an ni mɔgɔ caman ɲɔgɔn faamuya nin na fɔlɔ bon an ni maliyɛn caman ye ɲɔgɔn ye an ye ɲɔgɔn faamu n y'o f'i ye n ko an ye baara in daminɛ don min parti dɔw yɛrɛ sɔrɔla minnu ko k'u b'a la parti politique dɔw bɛ yen olu ko jɔn ko Ala ko ni Asimi tɛ k'u ma solution ye k'u farala an ka jɛ an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ko Asimi ka se ka kɛ candidature ye parti politique mouvement association maliden ɲuman bɛɛ ka laɲini ye Asimi bɛ se ka na fanga la cogo min élection na wa an y'a baara daminɛ a baara banna koyi Asimi b'i ka candidat de parce que u ɲɛnama o yɔrɔ de kɔ quoi parce que u bɛ kuleci la ko Sogɛli ka démissionner yan'u ka t'u cɛsiri Sogɛli démissionner fɛ Asimi bɛna kɛ candidat u ɲinɛlen don o kɔ de parce que n'o fɔra don o don crise bɛɛ ka tension bɛ wuli o don caman bɛ bɛn a ka salon kɔnɔ ayi mais a fɔ n'o kɛra tiɲɛ don a fɔ olu ye ko Asimi bɛna kɛ candidat ye parce que u bɛɛ ka kumakan tɛ ko Sarti ko n'i kɛra transition président k'i tɛ se ka fɛn yan bon Sarti min y'a fɔ anw fana ye Sarti wɛrɛ dilan min ko k'i bɛ se ka k'a ye awɔ n'o janfa ye dɛ ayi mun non o janfa ye dɛ jama jugu mɛ Gandi Sarti de m'a fɔ ko n'i kɛra transition président k'i tɛ se ka présenter yan bon Sarti wɛrɛ de tilala k'a fɔ ko wɛ k'i bɛ se ka k'a ye i y'a faamu Sarti wɛrɛ ko ten
élection to 4 mois Assimi bi démissionné Ndiaw bina président na transition président la Ndiaw ka élection organisée ni Sokali Assimi candidat ya abika président ya ambiteme bara bana fiyo kana sugula ayi ti la parti politique min be fe ka Mali président ibi labé mais c'est politicien mena soma mais ni jamati ko ibi songa jamati ko ibi sila kala ka jamati ko warti ku ko bila e kala ka chugodi de la ke ko to seto mo la ayo ko to tisaka bon warte lu kun kele nyotu bolo molo tu bolo fanga tula parce que lu fanga ku peuple mais peuple tikale du la de fiko e baro ni ya on jala gela ka fo ko Assimi ka Canada parce que on ba do peuple de ba Assimi fait oui donc peuple be mami fait o de ni président ke kan ali to bu fait to bu minu ma fo ko antise ga kai o to kele o mikla kana article wala boya ko be se ga kai parce que o bina peuple mi mina demander de o ba to o ba fo ko Assimi bi kai gandi depuis fait mi fait Assimi ka candidature ko ni kana siko la Assimi bi ka Mali président ku maraya u ka tout la bendron ka tout ka fro la 2030 nala sona nala shi dama u bina fanga nyini nyonde ni fanga killing 2024 aya fu ku ka ta koron ve folo ka damene okosagu bayangara banga sini koru nunu ni Kidali ku ka tay folo ban gele be o mo dala u ka ta solution yanu kanu bara ko sugal ka démissionner mais u ka bara bi uti ka tu ka bara la bunu bara ko sugal ka démissionner et de la ka ngo parti politique du menta to depuis kala ndamna ko bo antara ni motivation na ka ta la je situation du be aya ayna may uti taw ubu da ni kilimu konoya palais la mana kanfola premier ministre ka démissionner candidat tike ni ndi yani ki sigida de ku mi ba jamana dunga e ka taban e mi ngo kibi fega jamana mara bon de ku be yoro mi mata yoro yere nyini ko don fo le bi jamana de mara e bi na jino mara mais mi ma mi fana famu ni shila quoi même attaque be ka kera tia fo kana se quand Sunjata Keita ma katiya o attaque be ka ke o tera kuma o la ko sobe mo lu be alta politique ko kele la o ti kuma la ko mina min fi nunu nga layini te foye seka ka Assimi nunu na o de la utika kuma o de layini o de ga layini ke mais e ka jate mina dro gandi ne ko ne bi feka ka jamana min président o jamana bi ka attaquer o jamana dom bi ka fa u bi ka tonyo ne ma bo ka kuma ne ma bo ka iraji ne ma foye fo e ka nga ne re nyini nga ne bi na jamana de mara no ngina ngale ka sira kila la ngina ngale ka sira kila kan kuturu kati yere bina kati tara attaquer e ma politicien foye ka bo politicien kuma nga bo de ko bo tiere la andi jene ni bile c'est trop oui ou kuma ngo de fo ou ka regroupement ou yere mana le cadre d'échange des partis politiques ou ka devoir ko yodi ka fo malien ou ye tiere la andi fanga fede mais ni ti banya contani ou la malien ba do mo ko nunu bi fega yelema mais ou be yu dadi gandi be yi dadi shiti ka kuma parce que ka la yine me sebina ka Assimi nunu na olu bina fanga na ayo seti ka nunu na ko mina mi fe alni e jina o chikana mercenaire te da alni e jina o chikana Assimi nunu be yoro mi bu kume ayi kana sukola mais kama ala ka Mali da ma deliga ka folo kama ala ka Mali da ama deliga ka folo ko jadi shikana mo ko kama flanu ko kana kan attaquer surasu kelen drone sarala e ga je eswaru beta ka laja ala maka États-Unis surasu kelen drone sara tourisi min sara kati akacha mabisi mais gouvernement se ka fodi ne me fera mi fe ayi ne me fera mi fe na kadi boy kata nyin ngal ke kati kono tourisi min sara akacha mabisi mais gouvernement se ka fodi donc ba mi sara akacha la ilaha ali sini dobi mina ki foka parce que u do be kati kono ta tugo telu la ble parce que kati encercler le do sani militaire oui tourisi be halsa kati tourisi be kati dugo do dobi mine parce que ibini yere di ka fa o de dakadi law parce que tina boble sino segouanya fo do yire bla kolon ay kolon no tanye sa mena mi va nu tara do segu balo bi sama ka boki ay kana sukola segu ba nu tara do Assimi kacce do mbu sama ka boy ku foka awo mi fega mi fi mi ye video ka kuna chini ndado ni akli bala jadi chini do video ka amena nakati amena me ni mo afi ni kuma na sisa do mi ko vocal tumbe mi nga vocal kuma amena na ka bolo flag sira sina ka aku ka kala voilà donc che jamana te ibaro mi fega mi fi jamana te kulunga yi sisa ngwe ante mana chatribola oui balani show jamana temenola jamana be sobere la ça parce que faut que jamana ke jamana di Assimi bi fega Mali togo do je puissance baw de kono ina fo irisi ina fo États-Unis kana se Malima oui Assimi bi fega o bara de ke bo bara se ka de fika armée ke armée mais ni on dit politicien ma wallahi lu mogo te fo la ka armée déstabiliser
parce que abulu kunkolo la dɔrɔn ko coup d'état o de la n'u sigila u t'u ɲɛsin armée ka minɛnko ma parce que u b'a fɔ ko ni voilà ko ni armée labɛn dɔrɔn ko ni jɛgɛra u bɛ nin minɛ ka bɔ yen donc olu b'a ɲini de ka armée bafouer mais f'u bɛ tila ka ɲinɛ u yɛrɛ kɔ n'i y'a mulu bɛ t'u da u ka so kɔnɔ ka sunɔgɔ ko dɔ de bɛ tile kɔrɔ san bɛ ka dɔ de bugɔ dɔ de ni marifa jɔlen don ka u garder mais politiciens yɛrɛ ka kuma la olu yɛrɛ ka mɔgɔ dɔw ko an ka tiɲɛ fɔ dɛ ko tiɲɛ yɛrɛ la ko jamana tun bɛ yɔrɔ min ko n'i y'a di olu ma ko walayi k'u kun tɛ se ko surasiw u yɛrɛ ko ten u ka mɔgɔw mais ne kɔni t'a dɔn hakili sugu min b'u la bilen quoi fanga ko fa de don wa ou bien min don je ne sais pas n t'a dɔn mais fanga in kɔni ditɔ t'u ma ayi o ditɔ tɛ dɛ parce que dɔw b'a la ko Sogɛli wa Asimi bɛna bila Asimi tɛna Sogɛli bila d'accord comme an ka kuma bɛ ka se a kuncɛyɔrɔ la yala Asimi ni gouverneur ye ɲɔgɔn ye i sera ka mun de fɔ parce que i ye min fɔ politiciens ye i ye solution ɲɛnamaba d'u ma u ka taa ɲɔnɔ kolon kɔnɔ u ka taa baara kɛ o solution ɲɛnamaba dɔ u bɛ kumakan in u b'a lamɛn fana mais Asimi ni gouverneur bɔra ka ɲɔgɔn ye sisan ka u ka dugu u ka yɔrɔw sigidaw gɛlɛyaw ninnu fɔ ni initiative ninnu an famana ka ninnu ye quoi ministre bɛɛ nana i yɛrɛ ɲɛfɔ i ye baara mun kɛ u bɔlen gouverneur fana bɛɛ welela ka na i fana k'i ka kumaw fɔ a ye o ye mun ye bien ne delila k'a f'i ye n ko Mali la n ko ko dɔ kun tɛ ka kɛ n k'a bɛ ka kɛ n ko a fɔra ministre o ministre ye baara min kɛ conseil des ministres la i ka nin k'a ɲɛfɔ wa n'i y'a sommet fɛnɛ ni kuma sɔrɔ a la n k'i bɛ gɛn n ma deli k'o f'i ye non i y'a kuma fɔ i y'a faamu bon gouverneur ninnu fɛnɛ wele kun ye min ye i k'a dɔn k'a fɔ k'i bilala ka taa région min na i ma taa i yɛrɛ ye dɛ i bɛ jamanadenw de ka baara la bon i kana taa i da kilimu kɔrɔ i ka bureau la k'a sɔrɔ gɛlɛya b'u kan i mana gɛlɛya ɲɛɲini k'a dɔn parce que gouverneur bi président dɛmɛ a ka baara la kosɛbɛ n'i ye gɛlɛya dɔn gɛlɛya min b'i ka dugu kɔnɔ i ka commune kɔnɔ i ka cercle la i ka arrondissement na n'i nana fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye u kan ka proposition min ta u b'o kɛ pour que k'o gɛlɛya lawuli mais gouverneur dɔw tun bɛ yen bi san 3 kɛ hali u sen tun ci Bamakɔ yan ka na kunnafoni di président ma olu kɔni bɛ ten dɔrɔn i b'a fɔ ko n'i ye dugutigi sigi dugu kunna mais mun ye fanga sugu jumɛn Gandi parce que o bɛɛ y'a ye président de tɛ yen mais sisan président de bɛ yen Asimi y'a nommé k'aw ka gouverneur ye wa a bɛna contrat kɛ baara jumɛn de bɛ yen min kan ka k'aw ka région na pour que k'aw ka région lataaɲɛ pour que k'a développer an mago bɛ mun na dɛmɛ jumɛn na minɛn jumɛn na n'i nana i ta fɔ i ta bɛ d'i ma bon n'an taara i ka région lajɛ minɛn min dir'i ma a baara mɛ kɛ i ni kaso min ka k'i bɛ don kaso la de ayi o bɛ baara kɛ la dɛ n'a bɛ baara kɛ i bɛ baara kɛ k'a ɲɛ kɛ awɔ tiɲɛ ou bien donc gouverneur dɔw bɛ yen olu bɛ ka tanu cɛba filɛ nin Buguni gouverneur bɛ ka tanu a bɛ ka tanu non tiɲɛ mun na a bɛ ka tanu parce que a y'a taa kun de dɔn a y'a taa kun dɔn a taara gouverneur la kun min na a y'o ɲɛ dɔn donc n'i y'o ɲɛ dɔn ka ban donc i ni dugudenw fana tilala ka don ɲɔgɔn na a ye ɲɔgɔn faamu parce que min ka gɛlɛn gouverneur ye kana t'i yɛrɛ kɛ kunjɛbani ye quoi gɛrɛ dugutigi la a ka conseil la maire la i k'u ɲininka yalima dekun jumɛn de bɛ yan an ka fara ɲɔgɔn kan an k'a dilan mais ni e taara ka ko e de gouverneur ye k'i disi waga i ka région bɛ ben ma a tɛ bɔ a kalama o donc u ye nin hakilila min ta nin vraiment foyi ma ɲɛ kɛ nin bɔ parce que nin y'a première fois ye dɛ depuis ala k'an kɔni da fo n'a kɛra Modibo tile la ɲɔntɛ Musa tile an m'a ye Alifa ATT bɛ ka an m'a ye fɔlɔ an y'a ye Asimi kɔni na donc o ye taamasiyɛn ɲuman ye parce que bamananw b'o de fɔ ko sɛdennin min fitinin a ye 500 fari da n'a kɔrɔbaya k'a bɛ 1000 sɔrɔ fanga min transition Gandi o bɛ kɛ nin kɛwale kɛ n'i y'o fanga yɛrɛ bila i n'a fɔ u b'a fɔ cogo min a ka minɛn yɛrɛ kɔnɔ ka élection kɛ k'o fanga sigi o bɛ baara kɛ min ka jugu ni nin bɛɛ ye donc o de la an y'a fɔ parce que mɔgɔw bɛ k'anw lajɛ k'an bɛ k'a fɔ Asimi kɛ candidature u bɛ k'a filɛ ziiri min ye anw ɲɛ bɛ fɛn dɔ de la Gandi jamanakɔnɔdenw ka hɛrɛ voilà maa kelen ka sɔrɔ tɛ sɔrɔ ye n'i ye miliyari 1 di ne ma sisan ne b'a bɛɛ dun k'a ban san 2 kɔnɔ mais n'i ye jamana développer jeunes ye baara sɔrɔ jamana développer la an bɛɛ bɛ lafiya n'i y'a mɛn ko i bɛ taa attaque jugu ni mɔgɔw ka moto minɛ mun b'a kɛ baarakɛbaliya ni chômage de b'a kɛ mais ni jamana développer la sisan bɛɛ ye baara sɔrɔ a ma ban donc an ka bɔ yen u k'u bɛna Mali dugukolo exploiter fɛn minnu fana b'a jukɔrɔ k'o bɔ pour que maliden bɛ ka baara sɔrɔ mais o baaraw min donna jɔn ne b'a to Asimi k'i bolo b'o la ko e bɛna ni mɔgɔ kura ye n'i nana ni mɔgɔ kura ye o b'i sen da o kan o tɛ se ka bɔ bilen donc voilà Asimi ye baara min daminɛ an b'a to a k'a laban ni
o baara laban na san 2 tɛ se k'o kɛ o san 2 in bɛ ban ale bɛna candidat la a bɛ kɛ président ye san 5 a b'o kɛ ka baara gosi a kan ka taa san 5 bɛ ban an bɛ tila ka élection kɛ a bɛna san 10 kɛ a banna ni san 10 kɛra an b'a jateminɛ parti politique min ka ɲi élection min kɛ i bɛ sigi a banna sinon n'o tɛ ayi n'o tiɲɛ la cɛ ka jate b'i bolo jate bannen d'an bolo sa ni 10 ans bannen de y'an bolo pewu wa an ka document bɛɛ la nin de b'a la n'an b'a déclarer don o don an b'a kalan kɛnɛ kan bɛɛ b'a mɛn bɛɛ b'a mɛn élection tɔ bɛ to kalo 4 ye Asimi bɔ fanga la colonel Ndiaye bɛ na président par intérim et organiser les élections a banna ayi non a banna ko dali i ka kuma kuncɛ kuma ne ka kuma kuncɛ kuma ye min ye dɔrɔn k'a f'i ye an kɛn bɛ ka tabali gosi ni wele maliyɛn bɛɛ k'a daminɛ Mali kɔnɔ Gandi ani Mali kɔ kan maa o maa bɛ yen n'a ka di ye ko Asimi ka kɛ candidature élection présidentielle la 2024 i ka na an ka fara ɲɔgɔn kan an ka caravane daminɛ ka campagne daminɛ région bɛɛ la ani cercle la ka taa ɲɛfɔ jamanadenw ye anw bɛ fɛ baara min ka kɛ a filɛ nin aw hakilila ye jumɛn ye an ka na an ka fara ɲɔgɔn kan maa o maa bɛ Asimi fɛ ko Asimi de ka di i bɛ fɛ a ka kɛ candidat ye na i b'an wele an ka numéro i bɛ tila ka numéro di u ma numéro fɔ 66 55 55 walima 77 70 03 30 i b'an wele o la an n'i bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an bɛ sigi an bɛ kuma an bɛɛ b'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma de walayi n'an ma sɔn Asimi ka na Gandi an bɛ tila ka n'an sigi k'an bolo d'an kun ka kule yan d'accord Ala kan'o kɛ jamana donc n'a tɛ fɛ o ka kɛ a y'a to Asimi ka na dɛ d'accord Ala kan'o kɛ jamana voilà donc maliyɛnw an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen nin tun ye mouvement Mali ka hɛrɛ nin tun ye o président ka kumakan ye Abdoulaye Traoré tiɲɛ yɛrɛ la a ye kumakan mun fɔ bi nkalon haramu ye a ye lɛgɛsɛ dɔ fɔ politicien caman tun bɛ réflexion kɔnɔna la ni politique tɛ an tun bɛ se ka mun baara kɛ mouvement Mali ka hɛrɛ a président ye solution ba di bi dɛ ni maa min kɔni kɛ sira ka nin na mais ne bolo o ka ɲi c'est à dire degunnen don Bamakɔ kɔnɔ ye i b'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la i tun ka baara tun ye politique de baara wɛrɛ tun t'i la i t'a dɔn i bɛna min kɛ k'aw ka taa ɲɔnɔ kɔlɔn kɔnɔ a ka taa malo sɛnɛ n'aw taara malo sɛnɛ ni transition banna waati min na Ala ɲa ɲini tɔgɔ wɛrɛ la Ala ka an bɛɛ jamu ka ɲɔgɔn na wɛrɛ ma wassalam. Société Dramé nettoyage awɔ i n'a fɔ a y'a mɛn cogo min na an ka baara bɛnnen don sanuya de ma aw minnu b'a fɛ k'aw ka sow karow pavew sow kuraw kogo fo ka taa se vitriw ma ani aw minnu bɛ fɛ k'aw ka biro kɔnɔnaw ko fo ka kɛ manamana Société Dramé nettoyage bɛ yan aw de kama aw sigiyɔrɔ bɛnnen don Bako Jikɔrɔ ni Aseyima Paradise kɛrɛfɛ n'aw mago bɛ kunnafoni jɔnjɔn wɛrɛ la aw bɛ se k'an sɔrɔ ni nɛgɛjuru sira ninnu na 74 73 09 35 walima 75 37 65 62 walima tuguni 50 04 09 33 ni Société Dramé nettoyage ye a y'aw ka yɔrɔw ko ka jɛ manamana. Supermarché Abiba Market. Supermarché Abiba Market mawte yoro dugulina. Olu sigiyɔrɔ bɛnnen don Ɲamakɔrɔ cité UNICEF ma. Fɛn min u ni des enfants yɛrɛ man jan ɲɔgɔn na. Station Total kɛrɛfɛ yɛrɛ coyi. N'i ko Supermarché Abiba Market, a fɔ an mago bɛ se magoɲɛminɛn misɛnnin fɛn fɛn ma, nin bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ u ka yɔrɔ la. U ko an musolakaw ka lafiya, ko o de ye olu ka laɲini ye. O de hukumu kɔnɔna na sa, sogo la sagonin kɛrɛnkɛrɛnnen ɲuman o bɛ sɔrɔ u ka yɔrɔ la. Ka san dɔrɔn ka taa kɛ daga la. Fɛn min ye u nana an lafiya tobili minɛn ko o fɛnɛ ta fanfɛla la dumunimɔgɔminɛn ɲumanw nin bɛɛ lajɛlen de bɛ sɔrɔ u ka yɔrɔ la mɔnikuru lasagolen fo ka taa se magɔrɔninw ma o ni malo kɛrɛnkɛrɛnnenw bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ u ka yɔrɔ la wa ko i ye so furan ko k'a jɔsi ko kasagɛlɛnin b'i ka so kɔnɔna na ayi o banna Supermarché Abiba Market maaw fɛ yen nɔ fɛn min ye kasadiyalan ɲuman deodorant dumanw ye ɲɛgɛn kɔnɔna ale ni so kɔnɔnaw kama fɛn min ye fauteuils bɛɛ lajɛlen ni yɔrɔ bɛ a la o b'u fɛ yen nɔ ka hadamaden yɛrɛ fɛnɛ kasadiya a fɔ Supermarché Abiba Market maaw fɛ yen o ma dɔn o fɛnɛ dɔrɔn ma dɛ fɛn min ye minfɛn sanumanw ye u bɛ u fɛ yen nɔ minijiw b'o la fo ka taa se boisson énergétique ani an ka sukirori dumanw ma nɔnɔkɛnɛw b'u fɛ yen nɔnɔkumu sukoromaw bɛɛ lajɛlen de bɛ u ka yɔrɔ la. N'i bɛ fɛ k'i to i sigiyɔrɔ la ka nɛgɛjuru banban ka Supermarché Abiba Market maaw lasɔrɔ i bɛ weleli kɛ 78 68 17 68. Supermarché Abiba Market an lafiyara.
Gadan, ni ko gadan, o be tali kɛ produit la i n'a fɔ café gadan, nɔnɔmugu gadan, citron gadan, fo ka taa se thé gadan ma ale ni lɔgɔti gadan. Nunu ye produit ye minnu bɛ dilan anw yɛrɛ fɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la société Dramera et Frères maaw fɛ. Ni mɔgɔ min mago bɛ nin produit ninnu na i bɛ se k'i senfa biribiri ka se boutique la mun tɔgɔ ye ko boutique 711. 711 ale carilen don Bamako fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen de la ni o fɛnɛ ye société Dramera et Frères maaw ka boutique ye. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɔlɔfɔlɔ o bɛ tali kɛ Alde Bamako kɔnɔna na. Ni e b'a fɛ ka i to i sigiyɔrɔ la k'u wele i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira la mun bɛ tali kɛ 76 14 19 19. 711D sɛbɛnnikɔrɔkaw ale ni lafiyabugukaw aw bɛ se ka aw senfa biribiri ka se jikɔrɔni fɛn min ye 20 mètres yɛrɛ o kɛrɛfɛla ye coye ni ani restaurant Sibi Center man jan ɲɔgɔn na walima n'i b'a fɛ k'i to i sigiyɔrɔ la ka wele i bɛ se ka nɛgɛjuru sira ta mun bɛ tali kɛ 76 72 19 19. Kalabankorokaw fo ka taa se Kabalakaw ma aw bɛ se ka aw senfa biribiri ka se Cɛbani fɛn min ye lycée Demba Kanda Keita o kɛrɛfɛla yɛrɛ la coye wala n'i bɛ fɛ k'i to i sigiyɔrɔ la k'u wele i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira la 74 62 19 19. O tɛ a bannen Banangabugukaw aw fana bɛ se ka 711 maaw lasɔrɔ nɛgɛjuru sira la mun bɛ tali kɛ 79 91 19 19. Ni Banangabugu ta ni o bɛ lycée Ibrahim Mali yɛrɛ kɛrɛfɛ yɛrɛ coyi. O ma dan produit gadan dɔrɔn fɛnɛ ma fɛn min ye produit wɛrɛ caman ye o bɛ sɔrɔ u ka yɔrɔ la mun bɛ tali kɛ malobɔrɔw fo ka taa se nɔnɔmugu bɔrɔw la jus kɛrɛnkɛrɛnnen ɲumanw o bɛ u ka yɔrɔ la ale ni boisson dumanw fo ka taa se savon ma deodorant ɲɛgɛn kɔnɔna ale ni mɔgɔninfin yɛrɛ kasa jago duman nin bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ u ka yɔrɔ la fɛn min ye mayonnaise petit matin ye o bɛ yen fo ka taa se moutarde dumanw ma ale ni petit pois nin bɛɛ lajɛlen de bɛ sɔrɔ u ka yɔrɔ la. Ka wasa sɔrɔ dumuniko ta fanfɛla fɛ a fɔ ko société Dramera et Frères lafiya bulonba. Al umra be silamɛw kunnafoni k'a be duguta kɛrɛnkɛrɛnni min labɛn san 2022 umra ogumu kɔnɔna na ko o tɔgɔsɛbɛnw bi senna. Hinjikɛla minnu b'a fɛ ka taa umra la ɲina sunkalo dɔgɔkun fɔlɔw la ni o b'a daminɛ avril kalo tile 4 ka taa bila a tile 18 na san 2022 ko o musakaw bi t'i jɔ sefa wari miliyɔn 2 ani 280 na. Minnu b'a fɛ ka taa sunkalo dɔgɔkun labanw na n'o b'a daminɛ avril kalo tile 17 ka taa bila mai kalo tile 2 la san 2022 o musakaw bi t'i jɔ sefa wari miliyɔn 2 ani 120 na. Al umra b'a da silamɛw kulo kan ko tɔgɔsɛbɛnw bi senna halisa minnu b'a fɛ ka taa rajaba kalo o dɔgɔkun labanw duguta la ni o yɛrɛ bolodalen do ka bɛn février kalo tile 22 san 2022 ma. Al umra be silamɛw fo minnu ye danaya da u kan wa a bi weleweleda kɛ u bɛɛ lajɛlen ka boli joona ka n'u tɔgɔw sɛbɛn ni ka duwawu kɛ u ka taa ni ka segin ɲuman na Saudiya jamana kan. Ka fara o bɛɛ lajɛlen kan Al umra ye cakɛda ye min bɛ biyew feere minnu bɛ dugutaw kɛ ɲɔgɔn fɛ ale ni kelenna dugutalaw ka taa diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen na min yɛrɛ la ani kɔnpanyi caman de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ sɔngɔ nɔgɔman na. Ka fara o kan an bɛ visa di Dubai tagalaw ma ka assurance labila dugutalaw ye bolimafɛnw ale ni fɛn caman wɛrɛ. An ka musaka sarasiraw ye Orange Money, MoneyGram, Ria ale ni Western Union. Al umra sigiyɔrɔ bɛnnen do immeuble Fatoumata Soumaré ma rue Baba Jara porte 460 ka ɲɛsin immeuble Jige 3 ma. Nɛgɛjuru siraw 20 24 74 78 20 22 24 74 walima 64 28 28 15 64 78 88 68 66 76 51 50 walima 76 15 77 84. An ka email alomrabas@yahoo.fr. An ka bɔlɔlɔ sira http://alomra.com.